Jamukan sariya bulon lajɛbagaw ni waati in Serifula Jabaramuso kan an b'aw fo k'aw waleɲumandɔn ko aw bisimila aw ka jamukan mandi kan ni kuma in b'a sɔrɔ aw sigira k'aw ɲɛmada sariya bulon jamukan fɛ bi sariya bulon kɔnɔ an nisɔndiyalen don ka sabu kɛ an ye maaba wele an ka kɛnɛ kan min ni a y'a ka baara bɛɛ lajɛlen bila a n'a ka baarakɛda jama bɛɛ lajɛlen ka na anw ka kɛnɛ kan jamukan a bɛ waati jan bɔ an b'a kɛ nka ka jama ye ɲɛma nɔfɛ nin y'a siɲɛ fɔlɔ ye anw ka kɛnɛ kan o ka kɛ o la an b'a jigiya k'a fɔ ɲɛma ɲuman don nin cakɛda in kɔnɔ babu ale sigilen don min ka bi o de ye nin cakɛda ka baara ye le thème du jour les missions de l'agent de gestion du fonds d'accès universel AGEFO babu a sigilen don ka bi nin cakɛda ba in k'a dɔn baara jumɛnw bɛ a bolo u ye mun kɛ ka tɛmɛ mun tora gɛlɛya jumɛn b'u kan ni ala sɔnna babu an bɛna nun don o ka bi walasa ne ni aw an ka bɔ kunbana ka sabu kɛ n'an ye nin cakɛda in ka baara dɔn an bɛ se ka dɛmɛ don ma cogo jumɛn n'ala sɔnna o bɛ dɔn a kɔfɛ maa welele kɛnɛ kan cakɛda ɲɛmaa don monsieur Bouakar Sakɔ directeur général de l'AGEFO an n'ale bɛ ɲɔgɔn fɛ nin kuma in na walasa ne ni aw an ka faamuyali caman sɔrɔ a kɔnɔna na sɔɔni an bɛ don babu kɔnɔ an n'an ka maaba welele walasa an ka faamuyali caman sɔrɔ a la. Monsieur le directeur général an b'i fo k'i waleɲuman dɔn i sɔnni na ka na anw ka kɛnɛ kan bi a cu n'a ta bɛɛ sugon dugusajɛ i ka baara bɛɛ lajɛlen bila walasa ka na anw ka kɛnɛ kan walasa min bɛ kɛ sababu ye ka masala jamanadenw ka aw kungilenna dɔn aw ye mun kɛ aw ma mun kɛ mun tora ŋaniya jumɛn bɛ aw la i y'o min kɛ i n'i ka jama an b'aw fo k'a waleɲuman dɔn. An fana bɛ foli lase aw ma an bɛ aw ka chaîne Terifila TV a ɲɛmɔgɔw a n'a baarakɛlaw an fana bɛ foli lase u bɛɛ ma an bɛ nin wagati in na foli se fana maa minnu bɛna an lajɛ an bɛna kuma minnu fɔ minnu bɛna tɔmɔta sɔrɔ a la an ma hakili to olu la k'u fana fo an bɛ dugawu kɛ kuma minnu bɛna bɔ an da a ka kɛ kuma faamutaw ye yarabi alhamdulillah merci beaucoup an b'a fɔ ko Isa ko nin kɛnɛ in kan aw ka kɛnɛ don kuma o kuma aw mako mana se anw ma anw de bi yan walasa an ŋaniya bɛɛ lajɛlen kelen min ye jamanadenw ye u k'a dɔn cakɛda jɔyɔrɔ ye jumɛn ye ŋaniya jumɛn b'a la an b'a fɔ kɛnɛ ye aw ta ye anw bɛ aw de kama o la bi maa caman bɛ yen nɔ an b'a mɛn ko AGEFO anw yɛrɛ kɔsa in na an ye a kunnafoni sɔrɔ min ye jamana minisiri ɲɛmaa ye a ye tanu lase i ma kosɛbɛ min kɛra Kuluba tanu caman fɔra a ko ni maa mako bɛ a ka discours la k'a bɛ a ka page k'a ye ko mais ale bɛ min dɔn o de ye nin ye gɛlɛya caman tun bɛ baara in na fɔlɔ maaw a ɲɛmaaw tɛgɛ tun bɛ tɔnɔmi k'a da o kɔ ko mais bi ale kɔni kɛn bɛ ka yamaru di a ka baara kɛ ni tileliya ye a ka baara kɛ ni farifoni ye k'a dɔn bi maaw b'a fɛ k'a dɔn AGEFO an b'a kuma mɛn mais anw t'a dɔn tiɲɛ yɛrɛ la cakɛda ye min ye i bɛ se k'an bilasira la AGEFO yɛrɛ ye jumɛn ye ani baara jumɛn kalifalen don a la. Ayiwa suntura alhamdulillah i ko ɲininkali la AGEFO ye baarakɛyɔrɔ min ye AGEFO ye foroba cakɛyɔrɔ de ye jamana ka foroba cakɛyɔrɔ de don ka ɲɛmɔgɔya ka kalifa premier ministre ka baarakɛyɔrɔ la cakɛyɔrɔ la o sababuya kɔnɔ premier ministre de y'a président du conseil d'administration ye n'a fɔra président du conseil d'administration pour que a ka faamu anw kɔni bɛ baara kɛ don o don mais mɔgɔ dɔw fana de sigilen bɛ jamana mɔgɔw fɛ olu ye mɔgɔ kodɔnbaga caman de don olu de bɛ sigi wagati ni wagati an ye baara min kɛ an bɛna baara ɲɛ yir'u la donc walasa u bɛ se k'a dɔn n'a sɔrɔ baara kɛla a kɛcogo la ni fiɲɛ min b'a la ou bien n'a sɔrɔ min gɛlɛyala n'an kan ka tilen cogo min olu b'an bilasira donc foroba cakɛyɔrɔ de don a ɲɛmaa ye premier ministre ye mais premier ministre ye gouvernement ko de ye mais anw ka hukumu kɔnɔ premier ministre y'anw ka président du conseil d'administration de ye a faamuna o kɔnɔna na an b'a mɛn fana fɛnw na ko EPA fɛn caman bɛ yen jate aw bɛ bila jumɛn jate anw ye EPA de ye anw ye EPA de ye anw ka baara yɛrɛ hakili la i ye ɲininkali kɛ an ka baara bɛlɛn bɛ mun ma n'i ye jamana in lajɛ jamana in i n'a fɔ jamana caman i b'a sɔrɔ halisa baara tɔba n'an b'a fɔ développement dɔ kɛla mais caman kan ka k'a la anw ni yɔrɔ bɛna kɛ mun ye anw ni yɔrɔ bɛna kɛ ka baara de kɛ ka téléphone lase yɔrɔ la minnu ye téléphone feerela ye i n'a fɔ n bɛ se k'u tɔgɔ fɔ yan Move Africa Malitel Orange ani Telecel
jamana ye licence di olu de ma k'olu de ka téléphone jago kɛ jamana na n'i ko jagokɛla ma a ka jago kɛ a bɛ taa tɔnɔ ɲini ni tɔnɔ tɛ yɔrɔ min a tɛ taa donc e dun tɛ se ka wajibi ka taa donc jamana ɲɛmɔgɔ y'a ɲini anw fɛ anw ka miirinaw ta a bɛ nafolo de d'an ma nafolo min kana taa yɔrɔ si fo ka taa kɛ ka téléphone lase an ka togoda dɔw la n'an b'a fɔ o ma tubabukan na zone rurale ou bien i b'a sɔrɔ yɔrɔ dɔ la yɔrɔ ka jan i n'a fɔ les régions du nord o sababuya la anw bɛ se ka baara de kɛ ka téléphone lase yen ka bɔlɔlɔkow fana ɲɛɲini k'a lase u ma ani an bɛ se ka kɛ fana ni baarakɛyɔrɔ dɔw mago bɛ i n'a fɔ bɔlɔlɔminɛnw na an bɛ se ka olu fana jukɔrɔma tintin ani k'a laban min ma wagati ni wagati ni jamana ou bien collectivité territoriale mairie ni o mago bɛ i n'a fɔ dɔnniya façon dɔ la a se t'u ye an bɛ se ka dɔnni kɛ cogo di pour que u bɛ se ka o dɔnniya sɔrɔ ka na jamana baara kɛ donc bakuruba la anw ka baara taabolo de filɛ hakili la an bɛna walawala ɲɛfɛ ni ala sɔnna pour tous les Mali connectés ka Mali bɛɛ lajɛlen kalanso ɲɔgɔn na an bɛ o ye aw ka fɛnw kan mais ni waati laban ninnu kɔnɔ cakɛda yɔrɔ caman bɛ yen an ka jamana kɔnɔna na i bɛ don i b'a sɛbɛnlen ye k'a fɔ ko nin yɔrɔ in dira AGEFO de fɛ mairie kɔnɔnaw b'o la hali institut national de formation judiciaire maître Demba Diallo n'i donna i b'a sɔrɔ yen nɔ ko aw de ye a fɛn d'a ma o la an b'a fɛ ka dɔn n'i ko téléphone ko bi anw ka jamana a bɛ kɔfɛ hali dɔɔni dugu bɛ yen nɔ bi téléphone kɔni ye luxe ye nɔ téléphone ka maa wele k'a sɔrɔ o ye kamanaganko ye ɔ maa minnu bɛna jɛmukan in lajɛ n'ale la k'a fɔ AGEFO kɔni aw ka dalala tile fila in na aw bɛ bɔ don o don ka maaw sigilen sɔrɔ yen ni jɛmukan kɔfɛ alhamdulillah ni aw bɛna taa yɔrɔ dɔ la sisan ka taa baara kɛ critère jumɛnw bɛ yen nɔ ni o b'a to aw ka dɛmɛ bɛ lase o dugu ninnu ma walima o cakɛda ninnu ma Basila Suntura o ɲininkali fana bɛnna ni anw bɛna taa baara kɛ i bɛ baara kɛ kunfɛ baara tɛ o baarakɛyɔrɔ wɛrɛw bɛ yen an n'olu bɛ baara kɛ an b'an bolo di ɲɔgɔn ma n y'a f'i ɲɛna sisan n ye minnu bɛ téléphone jago kɛ n y'u tɔgɔ f'i ye olu bɛ min kalama su ko n'a dugusajɛ kɛ téléphone ko la anw t'o kalama an n'olu bɛ baara kɛ k'a essayer jamana kɔnɔ aw sela yɔrɔ jumɛn aw ma se yɔrɔ jumɛn n'an m'o ɲininkali kɛ dɔrɔn an bɛ fili bɛ don baara la parce que an bɛna fɔ an bɛ taa yɔrɔ dɔ la an bɛ taa sɔrɔ olu bɛ yen donc anw dun b'an ka taa dugu la n'a sɔrɔ téléphone bɛ yɔrɔ min na a dabɔlen bɛ an bɛ taa yɔrɔ de la togoda la ou bien yɔrɔ min ka jan an bɛ se ka taa yen de n'a sɔrɔ téléphone foyi tɛ yen an yɛrɛ ɲuman ko réseau tɛ yen mais i b'a sɔrɔ dɔw bɛ yen réseau b'u bolo Orange la u b'a fɔ an bɛ Malitel fɛ ayi anw tɛ taa bilen ni réseau kɔni b'i ka dugu la dɔrɔn anw tɛ se yen réseau de kana kɛ yen pewu ni réseau tɛ yen dɔrɔn an bɛ na mais ni réseau bɛ yen anw tɛ taa ni tɛ a bɛ kɛ tɔnɔ fila ye o tigi bolo minnu bɛ téléphone feere olu nana réseau d'e ma AGEFO nana réseau d'e ma dɔw dun bɛ réseau t'olu bolo a fɔlɔfɔlɔ ye min ye réseau tɛ yɔrɔ minnu na an b'a lase ka réseau de sama ka taa yen o y'an ka baara fɔlɔ ye donc o critère fana i ye min fɔ an b'an sɛmɛ mun na k'o kɛ baarakɛyɔrɔ dɔ bɛ yen ko AMRTP n'o ye téléphone hukumu kɔnɔna a sariya kow bɛ se ka fɔ yɔrɔ min na olu de b'o fɔ donc an bɛ gɛrɛ olu fana na bari hakili jiginna AGEFO sɔnni AGEFO ka banque en 2016 AMRTP baarakɛ yɔrɔ dɔ de tun don donc maintenant an bɛ gɛrɛ olu fana na an n'u bɛ sigi an b'a fɔ bon an bɛ fɛ ka nin kɛ an bɛ fɛ ka nin kɛ an bɛ fɛ ka nin kɛ donc an bɛ fɛ ka taa dugu minnu na olu fana b'a lajɛ n'a sɔrɔ vraiment o dugu fana ni an ni tali ka kan ɲi donc maintenant ni a bɛ bɛn cogo min na u bɛ sɔrɔ k'an bilasira an bɛ sɔrɔ ka baara kɛ ten. Ni walawalali diyara an ye kosɛbɛ parce que maa caman bɛ n'i yɛrɛ sɔrɔ a kɔnɔ sisan n'o tɛ ne yɛrɛ kun an ka dugu yɛrɛ fɔ a la mais dɔ kɔni bɛ anw fɛ yen nɔ kaban donc o kɔrɔ anw ka dugu sen t'a la a diyara an ye kosɛbɛ ni na est ce que jɛɲɔgɔn wɛrɛ bɛ aw la mun ni da sera AMRTP ma n'o tɛ kelen wa aw ka jɛɲɔgɔn baaraw la partenaire de l'AGEFO ayiwa jɛɲɔgɔn b'an na jɛɲɔgɔn ɲumanw ni jɛmɔgɔ barikamaw AMRTP y'a dɔ ye parce que ale ta ye sariya ko ye n ye téléphone feerela minnu fɔ saba in olu b'a la Telecel Move Africa Malitel Orange olu k'u fo yan yɔrɔ la n'i y'a mɛn AGEFO jamana de y'a wajibiya olu ma k'u bɛ nafolo min sɔrɔ san kɔnɔ u ka o 2% u k'o di nin baarakɛyɔrɔ in ma dɔrɔn 2% mais 2% donc a bɛ se ka caya comme a bɛ dɔgɔya parce que i yɛrɛ fɔ jamana ka bon baara ka ca donc mais jɔnni bɛ wari d'anw ma u tɛ wari d'anw ma dɛ u bɛ wari di AMRTP de ma AMRTP de wari lasegin anw ma donc AMRTP ni téléphone cikɛla ninnu y'an ka partenaire dɔ ye
un partenaire dɔ fana ye ministère de la communication et de l'économie numérique bari anw kalifalen bɛ primature la mais anw bɛ baara kɛ hukumu min kɔnɔ o ye ministère de l'économie numérique ka hukumu de ye donc n bɛ se k'a fɔ partenaire don an n'u bɛ sigi ka kuma k'a lajɛ an bɛ taa réunion na tuma dɔ ou bien atelier w k'a lajɛ an bɛ baara minnu kɛ n'u bɛ taa ɲɔgɔn ma n bɛ se k'a fɔ fana ministère de l'économie des finances bɛ yen ale ta tɛ dɔwɛrɛ ye ni conseil d'administration ye an yamaruya an ka baara kɛ f'ale fana ka sɛbɛn d'a ma o la tun b'a fɔ partenaire don parce que n'ale m'o sɛbɛn di anw tɛ se ka baara kɛ ani k'a laban privé minnu bɛ Mali la minnu bɛ se ka nin baara façon kɛ parce que a fɔ sisan ko partenariat public privé donc an fana bɛ Bama n'an bɛ baara kɛ anw ye structure publique ye mais an bɛ privéw ɲini minnu n'a dɔnniya b'u la n'a nafolo b'u bolo n'u bɛ se ka baara kɛ wala an ka partenaire filɛ. A diyara n ye monsieur le directeur an bɛ segin ka na an ka jɛmukan daminɛ la tuguni n kun y'a kuma fɔ min ye jamana gouvernement ɲɛmaa ye docteur Sokala Kokala Mayiga a ye i fo kosɛbɛ k'i ta i tɔgɔ ma don ko n ka discours ko a ye taa kalan yen fɛ mais ko yan ye ne kuma da ye nin cakɛda in kalifara min na a bɔra min na walima a bangena ka bɔ min na ne y'o mara ka se san dama ma gɛlɛya minnu tun bɛ yen nin cakɛda in bɛ waleya kuma min na ko a tun bɛ kɛ wajibi ye maa dɔw b'a kɛ wajibi ye a cakɛda ɲɛmɔgɔw kan a da sera ma gundala ko tɛ ko ka a kɛ yɛrɛsagokɛ ye kupuw bɛ da fɛn caman bɛ kɛ ko bi k'a ka baara kɛ o la cakɛda in kalifali e la i ni ka jamana ka se bi ma a sera ka mun ni mun kɛ Mali bɛɛ lajɛlen tulo b'i la bi walasa an k'a dɔn k'a fɔ aw ye nin kɛ ni Ala sɔnna don nataw la sini bɛ diya ni bi ye aw sera ka mun ni mun kɛ. bisimila an ka ɲɛmaa ye min fɔ ladilikan don hakili jigin don ntɛ dɔw ye AGFO baara kɛ anw ye u ye dɔ kɛ koyi ko den bɛ a tabaga bolo bari baarakɛyɔrɔ min ye baarakɛyɔrɔ kurakura ye mɔgɔ fɔlɔ min b'a daminɛ a b'a daminɛ gɛlɛya kɔnɔ mais minnu bɛna kɔfɛ olu bɛna sɔrɔ gɛlɛya dɔw caman bɔla yen u ye dɔ kɛ anw ko k'anw tɛ dɔwɛrɛ anw nalen k'anw ye maçon de ye ko yɔrɔ min ma ɲɛ an b'a yɔrɔ de dresser yɔrɔ min ɲɛna an fana b'a wuli ka taa bari mɔgɔ mɔgɔ y'i kɔn baara la i k'a wale ɲuman dɔn k'a ye dɔ kɛ mais gɛlɛya dɔw sɔrɔla la o gɛlɛya ninnu sɔrɔla mun fɛ o y'a sɔrɔ komi baarakɛyɔrɔ kura don n ye min fɔ sisan ni partenaire minnu bɛ baara kɛ ni partenaire ma i ka sariyaw faamu i n'a fɔ i kan ka faamu cogo min ni partenaire fana m'a lajɛ ciya min dilen min ma k'i k'a kɛ n'olu fana m'a faamu a bɛ se ka na kɛ ɲɔgɔn fɔn bɛ na i n'a fɔ n y'a fɔ sisan ni AMBRTP ma ɲɔgɔn faamu nin baara la dɔrɔn baara bɛ tiɲɛ ni téléphone tigi ninnu ma ɲɔgɔn faamu baara bɛ tiɲɛ parce que olu de dɔrɔ ka bon nin baara in kɔnɔ minnu bɛ wari di ani min b'a sariya lajɛ donc gɛlɛya dɔw sɔrɔla la mais anw nalen anw ko diɲɛlatigɛ ko o ko n'i y'a mɛn ko gɛlɛya b'a la donc il faut a ka sigi ka kuma surtout jamana ko don ala y'a kɛ anw kɔni ni partenaire n ye minnu f'i ye an n'a bɛɛ sigila ka kuma an bɛ se k'ala barika da bi bi in na baasi foyi t'an n'u cɛ ɲɔgɔn faamu nana ala anw yɛrɛ y'a daminɛ gɛlɛya kɔnɔ koyi parce que tuma dɔw la an yɛrɛ ma faamu mais a sɔrɔla min fɛ n'i y'a ye ɲɛmaa bɛ nin fɔ président du conseil d'administration a n'a ka administrateurs bɛɛ u ye sira min don an kɔrɔ k'an kana sira bila anw fana y'o kɛ i n'a fɔ vraiment o kɔni ye ladilikan ye an yɛrɛ ma donc o de b'a to a b'a fɔ ko fɛn dɔw tun bɛ kɛ kunu k'o tɛ kɛ bi bon an b'a a faamu k'a fɔ halisa an bɛ sira min kan sira min ɲini n'an fɛ k'an ka baara kɛ an b'o sira de kan donc kɔrɔfɔ de filɛ nin ye anw nana sisan anw ye mun kɛ anw nana anw ko minnu kɔnna anw ye u ye min kɛ n y'a fɔ anw ye maçon de ye ni min ɲɛna an b'o kɛ an bɛ fɛn dɔ kɛ ko centre d'accès universel bɔlɔlɔ de don ani bɔlɔlɔ minɛnw an b'a ye mairie kɔnɔna na voilà caman bɛ yen nɔ i bɛ jaati ne yɛrɛ bɔra AGFO yɛrɛ kalama jaati a bɛ sigi maire la a bɛ sigi gouverneur la a bɛ di musow ma a bɛ di maison des artisans mɔgɔw ma a bɛ di an balima minnu ye lujuratɔ ye donc ka dan olu la an y'o ɲɔgɔnna caman de kɛ AGFO 2016 ka se bi ma o ye san 8 a san 8 kɔnɔ n t'a fɔ n ko an ye caman kɛ mais dɔɔnin kɛla mais caman kan ka kɛ an sera ka min kɛ an sera ka centre d'accès universel 160 nasugu bila sira kan donc maintenant dɔw bɛ marché i n'a fɔ ni segukaw tulo b'an na Pelengana n'i taara yen o tulo b'i la i b'a AGFO sɔrɔ yen n'i taara Kidal parce que dɔw bɛna fɔ ko est-ce que u bɛ kɛ Kidal n'i taara Litesalit anw ye baara kɛ nin yɔrɔ ninnu bɛɛ la mais jamana ka bon bon yɔrɔ minnu b'a a kɔnɔna olu fana ka ca halisa an bɛna ɲini tuguni ka baara kɛ an bolo la an y'an miiri k'a fɔ ekɔliso la denmisɛnnin fitininw diɲɛ tɛ taa
bibi na diɲɛ tɛ taa f'i ka bɔlɔlɔ minɛ ninnu f'i ka baara kɛ n'a ye denmisɛnnin minnu bɛ yen n'a sɔrɔ u ma se hali 6 jamana la an taara baara dɔ boloda ka ɲɛsin olu ma an b'a fɔ o ma ko case wifi o fana ye tablette de sisan n'i bɛ so n'i ka téléphone da dɔrɔn denmisɛnninw bɛ min dɔn téléphone na anw t'a dɔn mais min b'o téléphone na o tɛ ɲuman y'u ma wa AGEFO nana ka taa lakɔliso ninnu na ka taa tablette di lakɔliw ma ka lakɔlimɛtiriw yɛrɛ former a la pour que o fana bɛ se ka denmisɛnninw dege cogo min a bɛ kɛ u ka baarakɛla i n'a fɔ livre i n'a fɔ calcul a bɛ fɛn bɛɛ kɛ bon ka tila k'a lasago k'u sutura pour que fɛn dɔw bɛ yen minnu ma ɲi an ka denmisɛnninw ma u kana se olu ye n'i b'anw ka case wifi ninnu fɛn dɔw bɛ yen i t'o ye an y'o fana caman kɛ an y'o nasugu 100 kɛ Mali kɔnɔ bi bi in na o kɔfɛ baara belebeleba yɛrɛ ye min ye baara yɛrɛ belebeleba ye min ye o ye téléphone ko de ye an kun ye baara dɔ boloda n y'o de fɔ gɛlɛya bolo o baara la an y'an sigi k'an miiri min ma ɲɛ o baara kɛcogo la an kana o kɛ tuguni an kɛlen bɛ ka baara belebeleba boloda n'an la sɔnna ni ɲɛfɛ an da bɛna s'olu ma a diyara n ye mais bi halisa ka to o hukumu kɔnɔna na i da sera segu ma an y'a ye Kɔnɔbugu an y'aw ka baara kɛta dɔw ye nɔ an ye mun kɛ ni premier ministre yɛrɛ kumana i kan kosɛbɛ k'i tanu k'i waleɲuman dɔn i ka cɛsiri ni i ka jɛn ka baara la i tun bɛ se ka dakuruɲɛ dama fɔ an ɲɛna o sigi in kɛra cogo min na maa mun bɛ se ka fɛ caman fɔra a don na nanzarakan na anw dun ka kɛnɛ sigira de walasa anw ka ŋaniya ye min ye ka Mali yɔrɔ dɔw lasɔrɔ réseau tɛ yɔrɔ min na n'ale ma k'a fɔ o dugu caman bɛ yen nɔ n'i ye nanzarakan fɔ n kɔni bɛ sigi k'i lajɛ mais kuma ma faamu tiɲɛ don o kuma o ɲininkali diyara n ye i yɛrɛ ye kɔlɔsili kɛ sisan ko ne baarakɛɲɔgɔnw u tugula nɔfɛ ka na yan bamanankan in de don nin tɛ ne bɛ taa interview wɛrɛ la donc an b'o préparer an bɛ taa mais aw ka taa nɔfɛ k'a fɔ bamanankan na parce que anw yɛrɛ y'a faamu ni anw ka baara ma faamu an ka todunkan na gɛlɛyaba bɛna bɔ a la donc premier ministre fana président du conseil d'administration an k'a fɔ ten an b'a fɔ ma de président mais n'an bɛ jamana ko la an b'a fɔ premier ministre a fana y'anw tando mais anw fana bɛ ale n'a ka administrateur bɛɛ tando parce que ni olu tɛ anw tɛ se ka baara kɛ u bɛ an bilasira don min u ye kangari de d'an ye baara taabolo tilenlen na namara ko o kana k'a la an fana ye layidu ta o ye n ko ni Ala sɔnna an fana ye baara kɛ k'a fɔ nin yɔrɔ la alhamdulillah anw ka administrateur a si kelen m'i da don anw ka baara la bari ni voilà ni ɲɛmaa y'i bila baara la n'a ma tila ka taa ka t'i ka baara f'i ye i lafiya la parce que tɔɔrɔ bɛ se ka na ni ɲɛmaa y'i bila baara la tila ka taa fɔ a kɛ tan ta u b'u da don an ka baara la donc n'anw ye baara kɛ an bɛ segin an bɛ taa ɲɛf'u ye ni baara min kɛla n'o bɛnna ale ma an b'a fɔ alhamdulillah o ye tare ye baara min kɛla kuluba n'an b'a fɔ Kati nafaba de bɛ baara in na jamana in na maliyɛn bɛɛ mago bɛ fɛn min na o ye basigi de ye basigi n'i y'a ye an sigilen bɛ yan bi kɛlɛkɛdenw dɔw de bɛ ka jamana in basigi o basigi an bɛɛ bɛ dɔ sɔrɔ o la mais o basigi kɔnɔna la an nana ye k'a fɔ ministère de l'administration territoriale ani gouverneur minnu bɛ yen n'o ye président ka lasigidenw ye région kɔnɔ kuma dɔ ale ye réseau ko ye u bɛ yɔrɔ dɔ la réseau tɛ yen surtout sous-préfet yɛrɛ ka yɔrɔ la jaati i bɛ taa don i la wo dɔ kɔnɔ réseau tɛ yen i bɛ taa kita kɔnɔ dɔ réseau tɛ yen a yɛrɛ da sera ma ko fɔ mɔgɔw bɛ jɛlɛ jiri la jaati walima kulujan sanfɛ jaati avec tout le risque minnu kan k'anw lakanda minnu kan k'anw dɛmɛ an ka baaraw la ni kumaɲɔgɔnya tɛ olu ni ɲɔgɔn cɛ i b'a dɔn baara bɛ gɛlɛya donc anw fana nana an ka papier dɔw bɛ yen an b'a fɔ ko document de stratégie an y'a lajɛ est ce que ni anw ye bɔlɔlɔ sira ou bien téléphone di administration territoriale ma an bɛ sariya sɔsɔ an y'a kuma ta ka taa se conseil d'administration ma ala y'a kɛ u y'a fɔ an ɲɛna ko non ko fɛn kɛta don o de y'a ye a don ka vraiment an remercier kosɛbɛ an ka faamuyali la parce que n'i bɛ fɛn ɲini anw fɛ i bɛna fɔ anw ɲɛna n'a fɛn ka bon anw hakili ma f'anw ka taa conseil la conseil ko nin sira in ka ɲi a ye taa nin fɛ jamana bɛɛ nafa bɛ nin na o de y'a to an bɛna réseau dɔ de di administration territoriale ma ani cakɛyɔrɔ 3 in ka réseau tɛ kelen ye donc u yɛrɛ bɛ kuma u bɛ sɛbɛnni kɛ ɲɔgɔn ma u bɛ vidéo kɛ u bɛ photo ci ɲɔgɔn ma an tɛla délai la hali ni gɛlɛya nana i n'a fɔ inondation ou bien gɛlɛya façon wɛrɛ nana dugu yɔrɔ dɔ sɔrɔ catastrophe naturelle réseau min bɛ gouverneur la n'a ye gouverneur ja a b'a sama ka taa n'a ye dugu dɔ la ka taa bila yen en tout cas gouverneur ni préfet ni sous préfet u bɛ baara kɛ o tɛ Mali administration yɛrɛ bɛɛ kɔnɔ administration ka réseau don ye mɔgɔ wɛrɛ tɛ don e tɛ se ka don ne yɛrɛ min bɛ ka ne tɛ se ka don a kɔnɔ
monsieur le directeur général mais ne yɛrɛ kɔni ka faamuyali la sisan ne yɛrɛ ye lakana dɔ kɔnɔ o sira kan parce que anw ka jamana bilama jamana ɲɛmaw y'a ɲini ka jamana in ta cogo min ka lakisi cogo min na ni anw sera ka tɛmɛ réseau wɛrɛ fɛ mun ni dunanw ka réseau tɛ kelen anw ka jamana kan ne yɛrɛ b'a la k'a fɔ lakana sira dɔ de don a dabolo de kama i tɛ fɛn in walawala an ɲɛna dɔɔni pour que a dabolo de kama ni ministre de l'administration territoriale sa ale min ye gouverneur ka ɲɛmaa ye n'a bɛ fɛ ka kuma gouverneur fɛ sisan n'a ye jaabi gouverneur dɔw wele a bɛ kuma u bɛ ɲɔgɔn ye vidéo la n'a sɔrɔ a t'a ka bureau kɔnɔ n'a bɛ yɔrɔ min réunion min na a bɛ se ka mɔgɔw ye ni sɛbɛnni don a bɛ se ka sɛbɛnni kɛ ka ca ma i n'a fɔ an b'a fɔ a mɔgɔ bɛ whatsapp dɔn bɛɛ bɛ sɛbɛnni kɛ ni photo don a bɛ se ka yɔrɔ photo ta ka ca ma u bɛɛ bɛ tila ka se ka réunion kɛ u bɛɛ tulo bɛ ɲɔgɔn na k'a sɔrɔ u ma wuli ka na Bamakɔ wa mɔgɔ wɛrɛ tɛ se k'u ka kumakan mɛn donc n'a sɔrɔ n'e kɔni t'a la i tɛ se ka kumakan mɛn bon u bɛ téléphone min fana ci a k'a kɛ i n'a fɔ ko i bɛna forfait san o t'a la dɛ olu tɛ forfait san dɛ réseau in bɛ yen kɔni a bɛ i n'a fɔ n'i y'i ka foro sira bɔ i kelen kɔni a ka f'i ye cogo min i bɛ taa ka segin cogo min na o y'o yɛrɛ ka fɛn de y'o bolo. DG est-ce que an kɔni ye amateur ninnu ko in na an tɛ nin ɲɛdɔn mais est-ce que u t'a jira k'a fɔ hali ala k'an kisi arnaque ni fɛn caman sira minnu bɛ kɛ maa ŋaniya jugutigiw fɛ parce que ni i y'a lakana cogo o cogo maaw fana bɛ yen nɔ ka a tiɲɛ est-ce que nin tɛna se ka ala an bɔ o sira kan. a bɛ se hakilina ɲumanw bɛ yen an b'o to ministère ni gouverneur yɛrɛ bolo nin tɛ anw yɛrɛ ye misali di n ko téléphone minnu don a ka ca mais a tɛna di bɛɛ ma bɛɛ mina man kan mais n'a ye ministère jasi la lakanani sababuya la a bɛ se ka fɔ an ka téléphone dɔ di dugutigiw ma mun na i b'a sɔrɔ ko dɔ bɛ kɛ dugu la dugutigi kan ka se ka ɲɛmaa n'o ye préfet ye sous préfet ou bien n'o ye préfet ye n'o ye gouverneur yɛrɛ ye ka laseli k'o ma tiɲɛnikɛla dɔw bɛna kuma dɔw an ka dugu la n ko bɛ taa réseau de tiɲɛ fɔlɔ u bɛ Sotelma réseau tiɲɛ fɔlɔ u bɛ Malitel réseau u b'o fana tiɲɛ fɔlɔ i bɛ taa sɔrɔ dugutigi bɛ réseau in sɔrɔ i tɛ minɛn yɛrɛ ye ni i tɛ minɛn yɛrɛ k'i bɛ taa tiɲɛ parce que minɛn bɛ i b'a sɔrɔ minɛn bɛ peut-être à 18 km à 15 km dugu wɛrɛ de la mais réseau b'ale bolo donc o bɛ se ka kɛ sababu ye lakanani sira kan an ka force de défense et de sécurité olu fana bɛ se ka baara kɛ n'a ye dugu kɔnɔna la dugutigi bɛ se ka baara kɛ n'a ye n'a sɔrɔ jeune dɔw bɛ yen minnu kan ka dugu lakana u bɛ se ka baara kɛ n'a ye donc réseau bɛ n bolo réseau tɛ n bolo forfait bɛ n bolo forfait tɛ n bolo o kuma bɔra la. DG tabarikala an b'a fɔ ka waleɲuman dɔn waati kɔni nɔgɔyara an bolo ka ban an bɛ réalisation kɔnɔ an y'a mɛn tuguni ko aw taara dalalata in kun ye jumɛn ye de. dalalata kun tɛ dɔwɛrɛ ye an ye min fɔ n ko gɛlɛya min kun donna an ka baara la a daminɛ ka téléphone di mɔgɔw ma téléphone di de y'an ka baara bakuruba ye nin tɛ bɔlɔlɔ in tɛ dɛ téléphone di de y'a bakuruba ye n'an kɔnɔlen bɛ an kan k'o de kɛ donc an y'o baara de labɛn sisan an taara o baara de kolobo kari an bɛna essayer sisan dugu 40 o baaraw kun daminɛna ka ban dalalaya misali ye an bɛna essayer k'o kɛ 2024 an bɛna essayer ka dugu 60 fara a kan dugu 60 fara a kan dusu don a bɛ siri min na o ye nafoloko ye n'ala ye nafoloko nɔgɔya kɔni n'ala sɔnna an bɛ se ka na ninnu kɛ san wɛrɛ inshallah a ka d'an ye a k'an bɛɛ sɔrɔ kira mantoya la an bɛ se ka segin ka na an ye layidu min ta an lamɛnbaaw ɲɛna yan an sera ka min kɛ an bɛ n'o fɔ nka ɲinɛ fana an bɛ ka ko dɔw boloda anw ka baara in n'i b'a kɔnɔ i b'a ye k'a fɔ i bɛ se ka jamana dɛmɛ yɔrɔ caman na a dɛmɛ dɔ ye mun ye an nana ye k'a fɔ kɛnɛyako la i n'a fɔ bange sira kan baarakɛyɔrɔ dɔ ye gɛrɛla n na a bɛ ministère de la santé la ko ONASR a y'a yira n na k'a fɔ ko don o don su ko dugu jɛ an balaka minnu bɛ fatu u kɛtɔ ka bange di n'a fɔli ɲɛna i farimasi bɛ kɛ alhamdulillah u ko k'u tɛ dɔwɛrɛ ɲini ko u b'a dɔn an ka wari tɛ don ko bɛɛ la mais n'i nana ko bɔlɔlɔ ou bien informatique minɛnw u ko k'u bɛ fɛ ka minɛn dɔ bila matron min bɛ togoda la ni gɛlɛya y'a sɔrɔ ale ni gɛlɛya tɛ yen a yɛrɛ bɛ se ka fɛnw kalan bamanankan na filakan na sɛnɛfokan na marakakan na voilà parce que i b'a sɔrɔ matron bɛ yɔrɔ dɔ la a bɛ se k'a kalan mais ni gɛlɛya y'a sɔrɔ fana a bɛ se k'o mansin ɲininka balaka dɔ nana ne fɛ yen nin y'a tile saba a bɛ tin na an bɛ mun kɛ u b'o f'a ɲɛna donc an bɛ k'an bolo di olu fana ma k'olu fana dɛmɛ pour que don dɔ la o ko fana bɛ waleya n'o waleyala ne fana hakili la bɛɛ b'i ta sɔrɔ o la o ye n b'a f'i ye ɲininkali dɔw ye a fɔ exemple dɔw ye n bɛ se ka min fɔ nin tɛ min man kɔnɔ ka kɛ ɲina a ka ca an b'a dɔw to dogo la fɔ inchallah ala ka aw fanga sa bɛɛ fana amin
Ola barada n'i y'a ta jango aw ta in i b'a sɔrɔ gɛlɛyaba dɔw bɛ a kɔnɔ an bɛ don min na bi gɛlɛya bɛ yen wa mun kɛ mɛ halisa ka dan siri aw ka ŋaniyaw bangeli na wa anw yɛrɛ fɛ yen baarakɛyɔrɔ in na gɛlɛyaba tɛ yen gɛlɛyaba tɛ yen alhamdulilayi rabbil alamina bɛn bɛ yen kɛlɛya bɛ yen karama bɛ yen ni e ye ɲɛmɔgɔ ye i tɛ se ka bɛɛ sago kɛ mɛ i b'i bama i ka tile mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ n'i ye ne ka baarakɛlaw ye ka na ne nɔfɛ bi donya in na vraiment o bɛ kura ye don ne la kɔrɔ de ko an jɛlen don peut-être ne fana de b'olu sago kɛ mais ne fana hakili la olu de fana bɛ ne sago ko ɲini ka di ma baara min bɛ ka kɛ sisan gɛlɛya min b'a la o ye gɛlɛya fitinin mais an bɛ ka dɔ k'a la aw yɛrɛ bɛ k'an dɛmɛ o la mɔgɔ caman de ma AGEFO fɔ n'i ko AGEFO ne yɛrɛ ni n ka directeur mana taa yɔrɔ dɔ la ala an dɔnlen tɛ yɔrɔ min ni a fɔla dɔrɔn DG AGEFO bɛɛ bɛ girin k'a kun kɔrɔta mun na ko parce que ko wari bɛ yen an kɔni anw yɛrɛ bolo wotoro pusilaw ni suguramɔgɔw voilà an yɛrɛ tun bɛ dɔw ci ka taa u fɛ yen voilà ko wari bɛ yen wari min bɛ yen forobafɛn don forobafɛn a foroba kuma de bɛ fɔ donc conseil d'administration ye ci min fɔ anw ɲɛna an b'o ci kɛ mais mɔgɔ caman k'a faamu tuma dɔ la dɔw bɛna fɛn dɔ laɲini an fɛ u ma fili koyi n'i ye ɲininkali kɛ ko ɲininkalikɛla tɛ fili o mais e nana fɛn ɲini ne fɛ ne tɛ se ka kɛ n b'a fɔ n tɛ se ka kɛ AGEFO wari k'a fɔ ko a ka hakɛ to ko n bɛna concert kɛ a ye wari dɔ d'u ma ka taa n dɛmɛ anw ma besoin la parce que anw tɛ publicité kɛ i bɛ télé bɛɛ lajɛ i bɛ radio bɛɛ lajɛ i tɛ AGEFO ye publicité la e delila ka trésor ye publicité la m'a ye fɔlɔ yɛrɛ m'o ye dɛ i delila ka impôt ye ka publicité kɛ anw fana tɛ se ka publicité kɛ wari di min dilan ma anw bɛ wari de kɛ ka baara kɛ donc o la an b'a ɲini mɔgɔ fɛ o k'an faamu mɔgɔ caman bɛna kuma dɔ ko sponsor n'anw kan tɛ sponsor kɛ o t'a faamu mais sponsor tɛ se ka kɛ a ma yamaruya anw tɛna se ka kɛ n'an bɔra yen fana an bɛ min ɲini mɔgɔw fana fɛ an ye baara minnu kɛ ka minɛn minnu d'u ma gɛlɛya dɔɔnin b'a la tuma dɔw n'an y'an kɔ don minɛn dɔw la an bɛ taa sɔrɔ minɛn dɔw lasago cogo ma ɲɛ an b'a ɲini u fɛ u ka minɛn ninnu lasago cogo ɲɛ parce que jamana nafolo donna na donc don dɔ la a ka kan n'an bɛ baara kɛ ka taa n'an y'an kɔfilɛ an kana sɔrɔ a kɛla ka bɔgɔ cɛ ka kɛ bin kan o gɛlɛyani fila de b'an kan sisan n'an b'a ɲini mɔgɔ fɛ u k'an faamu an ka baara taabolo la AGEFO tɛ yɔrɔ ye ko warimugu de bɛ yen n'i taara i bɛ taa ta AGEFO tɛ yɔrɔ ye fana ko hali ni a mago tɛ fɛn min na ko i ka taa marché ɲini k'o ka di o tɛ se ka sɔrɔ AGEFO mago bɛ mɔgɔ la n'a sɔrɔ mɔgɔ min bɛ se ka dɛmɛ a ka baara la n y'o f'i ye partenariat public privé opérateur ninnu olu b'an dɛmɛ donc mɔgɔ k'a faamu AGEFO tɛ foroba nafolo dalen tɛ yen ko an k'a ta dɔrɔn a ka d'an ye cogo min k'an bolo k'a la o fɛn tɛ o k'o yɔrɔnin faamu. Directeur o diyara n ye bi n'o tɛ an kɔni tun ye mun faamu an ka ɲininkali dɔw la dɔw ko i b'a sɔrɔ hali sugu jɔ ninnu na ko aw bɛ se ka maaw dɛmɛ ka sugu ja ka sugu jɔ ka wotoro pusilaw dɛmɛ ka masɔnw dɛmɛ o fɛn tɛ an y'a faamu o fɛn tɛ a diyara n ye san 2024 n'alima la k'a fɔ i da sera caman ma ni waatiko kun tɛ ɲininkali caman bɛ n yɛrɛ bolo n b'a k'a fɔ fana a jaabi b'i bolo ka caman k'a d'a ma bi waati kɔni nɔgɔyara an bolo ka ban k'aw fo bi ka bi jamukan kun cɛ e bɛ welewele jumɛn bila k'a ɲɛsin jamana in kɔnɔden bɛɛ lajɛlen ma faamaw ani an minnu ye usagers ye walasa an b'a fɛ Mali in ka kɛ min ye a ka k'o ye sini nata ayiwa jamana ɲɛmaaw bɛ kuma dɔ fɔ ne bɛ welekan min bila ne fana bɛ o kuma kelen fɔ an ka président du conseil d'administration ani le président a ye mun ko président ko n'an bɛ baara fɛn o fɛn kɛ an ka buna adamaden an k'o nin yɔrɔ a n'a hamina ko an k'o de ɲini an ka baara kɔnɔ i ye kuma in faamu président du conseil d'administration ko bɛɛ k'i jɔyɔrɔ fa ko sɔrɔdasiw jɔyɔrɔ fa bɛɛ k'i jɔyɔrɔ fa c'est pourquoi anw fana ko AGEFO la anw jɔyɔrɔ anw bɛna essayer k'a fa parce que an yɛrɛ b'a dɔn ko baara caman bɛ yen mais n'Ala sɔnna an fana bama k'an jɔyɔrɔ fa i n'a fɔ an y'a fa Dalala n y'a fa Kanobugu mais yɔrɔ dɔw bɛ yen baara tɔ ka ca bɛɛ k'i jɔyɔrɔ fa ne b'o de ɲini mɔgɔw fɛ n'an ye baara min fana kɛ an kana kɛ ni min dila san wɛrɛ ka taa sɔrɔ an y'o tiɲɛ an ka fɛnw minɛ ka ɲɛ yalasa denmisɛnninw minnu bɛ wuli donc olu fana bɛ se ka na u sago sɔrɔ a la alhamdulilayi rabbil alamin ne bɛ fɛ ka sɔnni n t'a dɔn ni kuma wɛrɛ bɛ yen sɔnni tɛ se ka bɔ kuma na ni m'an ka baarakɛlaw fo ne ye fɛn kelen de faamu an ye denmisɛnnin mais ne ye fɛn kelen faamu minnu tɛ san sɔrɔ juru kɔ i mana kɛ ɲɛmaa ye i b'a fɔ ko kɔmɔgɔ de don e de bɛ se k'a tɔgɔ ta e de bɛ ye mais mɔgɔ dɔw de b'i kɔfɛ don o don n'u bɛ baara kɛ a misali i yɛrɛ ɲɛ b'a la dɛ n'a ye ne ja ne kelen kun na wa ninnu nana ka na bali ne la ne taara k'u bɛna koyi
ngone bu mba dongo minu be communication olu bina mais ka foko directeur be kanata ani DRPP mo ne kun sigilen tan wi ni re kun sigilen la ngo ngadi joint mina parce que ambe bo choufe barakoro la ermina ni re bo don kufo kwal sa kuku chesri jamana ko de do ko am kanga bama kan jorofa pour tous les Mali connectés. Merci beaucoup monsieur le directeur général. Merci. Ami foki wala man. Merci beaucoup. O de fana bɛ dansigi bi jamukan sariya bulon na ni an kun ye hakilina siginin kan les missions de l'agent de gestion des fonds d'accès universel AGEFO babu a kun sigira o de kan bi a da sera ma pour tous les Mali connectés nin kɔni ye a siɲɛ fɔlɔ ye an ka mɛn an ka jamana in kɔnɔ lakana ta fan fɛ min ye administration territoriale ye jamana kɔnɔna mara ministre a n'a ka dugumamɔgɔw ka daminɛ gouverneur la ka se préfet ma hakaja ka se sous-préfet bɛɛ lajɛlen ma o ye administration bɛɛ lajɛlen dafalen ko don nataw la a baara daminɛna ka ban olu bɛ se ka kuma ɲɔgɔn fɛ gundo la maa si tɛ se ka bɔ o kalama opérateur wɛrɛ foyi tɛ yen ko olu gulonlen don mun na k'a d'aw ma anw wasara nin kɛnɛ in kan o la bi min ye monsieur Boubacar Sakɔ ye le directeur général de l'AGEFO a n'a ka jama an b'u fo k'u waleɲuman dɔn anw ka kɛnɛ kan yan nɔ maa caman b'a faamu anw ta tɛ ɲɛda ko ye an bɛ ci se maa dɔw ma a bɛ kalo dama bɔ u tɛ na n'i ma na jamana ka foroba cakɛda de kalifalen don i la a bɛ kɛ wajibi anw kan an k'i tɔgɔ fɔ k'a fɔ an ye ci bila i ma i ma sɔn ka na an y'o caman kɛ yan aw mun k'an lajɛ aw b'a dɔn mɛ n'an fana ye maa mun wele u ka baara bɛɛ bila anw ye date min fɔ ka kɔn yɛrɛ ɲɛ k'a fɔ anw bɛ aw ka bolo kan aw ka ciden de anw ye administration kɔnɔ ye o fana foli o ye anw ma wajibi ye o la monsieur le directeur général a n'a ka staff bɛɛ an b'u bɛɛ lajɛlen fo président du conseil d'administration le premier ministre docteur Sogɛli Kokala Mayiga an b'a fo ka waleɲuman dɔn kuma minnu fɔra anw y'a mɛn ko directeur ni ka jama a ye baara kɛ a kana maa si lamɛn a ye malidenw sago de kɛ u mago bɛ mun na a y'a ɲini a k'u ka gɛlɛya dɔn degun bɛ se ka wuli ka b'u ka cogo min na a k'o kɛ narima la k'a fɔ ni anw mago bɛ fɛn na bi jamana in kɔnɔ o dɔrɔn de don an bɛ min ɲini faamaw fɛ u k'a dɔn k'a fɔ an jamanadenw bɛ degun kɔnɔ k'a ɲini k'o degun ta ka bɔ an kan baaraba de y'o ye an ka dugu caman bɛ yen nɔ bi an bɛ dugawu de kɛ AGEFO ye ŋaniya min b'a la a ŋaniya ka se ka ta ka wuli bari telefɔni talen k'a ci an ka dugu dɔw bɛ yen nɔ lettre de bɛ sɛbɛn hali nɔ in na k'a taa o dugu la n'u ka mɔgɔw bɛ duguba kɔnɔ u bɛ lettre de sɛbɛn k'a ci bari a kan ka tɛmɛ kunnafoni sira minnu fɛ o tɛ yen donc ko pan tɛ kɛ dugu kunna tile tɛ pan dugu kunna k'a ka dɔgɔ o la ni ŋaniya in an b'a fɔ ka waleɲuman dɔn nin bɛɛ lajɛlen bɛ fara maa min na o ye jamanakuntigi ye son excellence le colonel Assimi Goïta o la foli ni waleɲuman dɔn an b'a lase aw bɛɛ lajɛlen ma ko WhatsApp numéro an bɛ o bila aw ka bolo kan aw ka ɲininkali nataw don nataw la an bɛ o cakɛda ɲini k'u wele hali n'o kɛra AGEFO ye aw b'a fɛ ka mun dɔn an damasɛbɛnw ma o bɛ kɛ wajibi anw kan ne ni aw ŋaniya bɛɛ ye kelen anw bɛ aw de kama k'u wele ka n'aw ɲininkali kɛ aw ka se k'o jaabiw sɔrɔ nalima la k'a fɔ ni o fana ye anw jɔyɔrɔ ye Sherifula TV la nɔ ne b'a fɔ o la an na ɲɔgɔn sɔrɔ don wɛrɛ jamukan wɛrɛ kan salamu aleykum warahmatulahi taala barakatuh.